be foli la se bela jelema mogo mogo be kan suit aujourd'hui à partir de Renouveau FM 98.1 anga émission na abe wele grand dossier. C'est une émission hebdomadaire amena akilna emi jamana yere les questions phares minu jamana marqué semaine kono amena kan akilna di ulukan. L'émission elle est animée par Rasbach ni oye CDR porte-parolier avec une émission de dos. Mais par moment ni ateyano on be toka intérim assuré ni samabali. Ambe ala foka ala barkada aujourd'hui atumbe geleya dokono. Pratiquement un mois après, il nous a regagné aujourd'hui comme anya ala deli chugo minanga émission temelena. Voilà ça akaseka anna kaseka nyogo retrouver studio kono yano pour que d'habitude on toka émission animé nyogo fait chugo mina anga continuer là parce que jamana be niveau mina bi jamana makobe ayrela. Ala barkala an sera ka kuna foli nyuma soro la kunu ay liberté provisoire soro ayre studio kono yano. Au-delà de lui, Ambalmake nu oye Abdul Nyangi Fasoni Dambe afana ye an deme kosebe kabini anga dossier folo la no déstabilisation dossier anye bara chaman ke ñogon fe au kofe Rasbach nous bolé quelques semaines après les deux syndicats de magistrats oye plainte de Akama pour outrage à magistrat et suite à cela il a été placé sous mandat de dépôt une semaine durant un mois durant plutôt on y a un barak et nous fait de telle sorte que anga seka ni résultats sorobi. Il a joué un grand rôle, c'est le lieu de le remercier avant que anga do émission qu'on a là. Faso Ndambe à travers son porte-parole qui est là aujourd'hui Abdul Nyankou Bella Djelinfo. Et au-delà aussi tous ceux là qui nous ont aidés de près et de loin Mbou Bella Djelinfo. Bi yaninga kuma di Rasbach numa ni uka yamaria kono mese ka thème effleuré ka soroka kuma di ube foli ka ame soroka do akona rapidement. Anga bi thème anye thème duru de choisi amena kuma minunka a folo abe boligné question fo sisa no Rasbach ka libération et liberté provisoire mi dira ama o yanga sujet folo yi sujet flana obe boli badaw aleni Mokhtar Wane uluka démission forcée nous ka destitution ka bo respectivement président de la transition ani premier ministre ya ola amenanda do fanana o mana boy no CEDEAO yo communiqué mike après cette situation allez ni Emmanuel Macron no ye Francis président yi allez ye kuma mi fofana par rapport à l'opération Barkhane dans le Sahel amenanda magola anga quatrième sujet obe bolimi kan oye Choguel ka nomination son choix au poste de président premier ministre plutôt amena ambanda do la kanga kilna fana di okan. Anga cinquième question obe boli jamana yere be geleya min kono bi Choguel nunu ko obena na axe prioritaire mun bu bolo wala sa jamana ka se ka bo dingue kono o axe prioritaire na anga mirna e mi précisément par rapport au respect du délai de la transition ni obeta sanctionné ni élection présidentielle et mi prévoilé no pour février 2022 donc au thème duru anulu de sélectionner amena ka anga mirna di au thème nunu kan. Donc Rasbach yani anga do fenga kono kuma bi bolo pour que ka dakunya damadamandi mugoma parce que nous fana tout famana. Merci bien. Il faut quand la membre befo ka ala fo ka ala barkada ka kiraba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ka selaka la membre bamako kono radio insokolembe yoro kay segu mofti sikaso kata se fo réseaux sociaux be se mali fon ani mali ko kan ku befo ka sigin tukuni kan do ke fo kan balma ke fo Abdul Nyank anaka mouvement be Faso Dambe ka radio renouveau à personnel ku befo ire ka famille ku befo. C'est vrai que dossier de déstabilisation mitun ye amine décembre kalo kle bisaba ni clé kata se fo avril kalo kle temps ani konontoma pratiquement kalonani au Kofé. On aura presque 3 semaines. Le 7 mai, si je ne m'abuse, Moïsra syndicat Flaouye nominali Nyasima. Au Kraswabouye Kato, Nsigina Kata, Kasogomba Kono. Au Komokona la Tuguni, Moïbe, Monifin don Galea de Kono. Tout à fait. Dobe ni Galea Folonana, Ubeto Klenia ni Chestri Kono. Dobe ni Golea Flanana, Ubeto Klenia Kono Gasalabena.
dɔw fana bɛ yen a fila bɛɛ u b'a perdu dɔw fana bɛ yen i bɛ u dɔn a la u ka jɛ n'u ka tilennenya u dɛnnen tɛ wagati kelen ko la kɛra sababu ye n ka segin filanan na ka dɔn fɔlɔ kasobonba min ni tun bɔra ye 3 semaines avant n seginnen kabini da la gardi minnu ye ɲɛ ni n'u ɲɛdara ɲɔgɔn kan u si tun nisɔndiyalen tɛ u nisɔndiyalen tɛ ko parce que n komand'u ye u nisɔndiyalen tɛ ko parce que u diminen bɛ n kɔrɔ u nisɔndiyalen tɛ parce que u bolo n'a man kan man kan ka segin ka taa kɔnɔ kanu témoignage et gardien fɛn fɛn bɛ yen ani patrouille fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ Kiple ka équipe ni Yankee l'imperturbable b'o la ka taa se Musa ka équipe ma le chat ka équipe durant toutes ces semaines là yalku ye bonya karama horonya ala kana datona amin kasobomba gardien fichier bureau mogo Sidibé n'a ka équipe tout le monde Abou le cham ou ye bonya min danka ala de basa ala ye folie te folie bonya te bonya et à travers eux syndicat min be nous ka ɲɛmɔgɔ min be Konate na wɛrɛ ya reçoit plateau kanya ou ka préavis croix déposera u ye grève kɛ a kɛra sababu ye an ye 2 semaines kɛ mɔgɔ dɔw aw yɛrɛ ma se ka taa lajɛ parce que mɔgɔ kun tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a bɛ digila ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye nka u ka grève kun bɛ a la wa an y'an to a degun kɔnɔ ka faamu wa ka dugawu k'u ye ala ka cɛsiri d'u ma yalku ye i b'u le cu la i bɛ mɔgɔ ye u ni polisi ani sɔrɔsi garadi kelen olu bɛ 4000 ta yɔrɔ min na u garadi ɲɔgɔn kɔrɔ wɛrɛ kɔnɔ u bɛ 102 ta injustice y'a ka bon alors qu'u bɛ baara min na sécurité baara don u bɛ bɔ ni mɔgɔ 100 ye ka convoyer mɔgɔ 15 marifa b'u bolo ala de b'a dɔn marifa sugu min don ka bɔ prison kɔnɔ ka taa tribunal la ka sigi u kelen kelenna ni bɛ se ka to a la yalko ye k'u fo n tagalen n tɛ se ka bɔ ni ma premier cabinet n jiginna ye ka tile 3 kɛ n faw bɛ yen n kɔrɔw bɛ yen n teriw bɛ yen n dɔgɔw bɛ yen n limanaw an ka chambre président ni ko n bɛ balima ɲini tamasiyɛn ɲuman bonya Morojan c'est une connaissance à faire dans la vie le grand frère Bako n bɛ tɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ n bɛ dan yan nka premier cabinet cɛ a n'a muso disons muso tɛ a cɛ bamanankan don a denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan yalko ye fo ka n bɔ wallahi bonya ma ji ta mɔgɔ sigilen ɲɛna kɔngɔ ma minɛ mɔgɔ sigilen ɲɛna bonya mais ala kana da to an na ala k'u bɛɛ ɲuman bɔ tile 3 n donna vendredi samedi dimanche lundi 7h u nana ka na gardiw donna u ye ci bila chef de chambre ma ko rasta wele ka na n nana a ko ordre dira an ma ko k'i bɔ yan k'i déchambrer ka t'i bila deuxième na u yɛrɛ ko ma ko mun de kɛra n ko aw mun nana ne wele ni aw ma dɔn mun kɛra ne yɛrɛ t'a dɔn mun kɛra ko ordre dira an ma k'i ka taa deuxième na appel ma daminɛ fosi donna dɔrɔn fɔlɔ min kɛra an welela ka na o fɔra an ye k'i ka minɛnw ye minɛnw ta n taara deuxième na deuxième président chambre a n'a ka mɔgɔw a mɔgɔ 300 ani kɔ yalku ye wallahi ni ye n jɔ fɔ n bɛ maloya depuis n bɛ wuli ko n bɛ taa ɲɛgɛn na hali ni mɔgɔ min bɛ ɲɛgɛn na u b'a tigi labɔ an ye sunkalo tile laban tɔ 2 kɛ ten suntigɛ bonya à 300 personnes bɛɛ à chaque seconde u bɛ na rasta i mago bɛ mun na yalku ye selidon su san nana a san nana don Abdul Niang à minuit
Mbora tanti kro maaw dalen bɛ dugu ma san nana bɛɛ wulila k'i jɔ jusqu'à 7 heures bɛɛ jɔlen don kɛnɛma dayɔrɔ tɛ yen se ka si o ye deuxième ye, il paraît que troisième bɛ ten. Troisième c'est pire. Il paraît. Ça nous interpelle le système. Le deuxième pensionnaire coup befou. Vraiment cassé aurément. Kabina Abdul Nyang be Tunisie parce que minera kaletoui. Tout à fait. Dongo doit kachi be Sema à travers toi, à travers Simaga, à travers d'autres personnes. Faut qu'on a domina depuis l'aéroport la kachi siramo. Faut que c'est bila doma teme ko Nyang sigilendo. O kona o ka foli te fo yan yɛrɛ ko ye. Tout à fait. Ala kana datona. Amin. Ala kana datona. Amin, amin. Ka bɔ foli kɔnɔ CDR mɔgɔw surtout sympathisants bi n bɔra u ye n wele ka kibaruya duman min fɔ n ye bi k'u bɛ ka n makɔnɔ notaire bara n ko mun bɛ yen a ko n ka na ko c'est urgent n sera yen a k'u ye dugukolo san ACI la ka kɛ siège ye k'a di CDR ma 30 millions 34 millions frais de transfert ngu ka tɔgɔ kɛ a ka tɔgɔ ko n na kun ye mun ye ko non a bɛ k'i tɔgɔ la o CDR ko CDR yɛrɛ sympathisant don olu tɛ CDR tɔnden ye olu ye nin kanubagaw ye nka an bɛɛ bɛ kɛlɛ kelen na u k'u b'a kɛ kun min na u y'a ɲɛfɔ n ye ɔ dugukolo de transfert ka bɔ a fitigi tɔgɔ la ka na ne tɔgɔ la o kɛra 4 millions 400 donc u ye millions 30 ni millions 40 de bɔ bi à l'étude société civile professionnelle de notaire office notarial job an taara ka signer bi a bɛ Amdalayi ACI la et zone voilà Amdalayi ACI kɔnɔna la et chose ACI Bokoum CDR mɔgɔw y'o de san bi ka kɛ siège ye k'u b'a jɔ donc vraiment ka an bɛɛ to ɲɔgɔn ye an fa fɛn fɛn bɛ yen an ka musokɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan CDR cɛ a n'a muso à travers leur président Baba Bisik président ka se Bamako kɔnɔ sympathisants Kalousi tous les groupes WhatsApp et tous les comités CDR à travers leur coordinateur COP le président de la coordination ka taa se olu bɛɛ ma k'u bɛɛ fo ka bɔ foli kɔnɔ ni mun ye Nyang Kangaba u ko n ma k'a ɲɔgɔn ma kɛ hali n'a kɛra mun y'a fɔ n ye olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ma ye Kangaba dugutigi n'a alimamu kabini don min na u y'a mɛn u ye mɔgɔ ci ma k'u b'a fɛ ka na se syndicats ma l'ensemble des chefs de village et des imams du cercle de Kangaba yalko ye Ala ka bonya to Ala k'o mɛn an kɔrɔ Segu la Foc exactement Cheikh Maya Aïdara Maya Aïdara d'accord k'u bɛɛ fo an'anw yɛrɛ ka Gajaga mɔgɔw bɛɛ u ye mɔgɔ labɔ fo Gajaga kana k'u bɛɛ fo o foli de tun bɛ n bolo ka fɔ Ala ka an to ɲɔgɔn ye. D'accord, merci beaucoup Nyang. Folikan jumɛn b'i bolo yani an ka don dossier kɔnɔ sujet kɔnɔ très rapidement. N'an bɛ Malien bɛɛ fo. D'accord. Surtout opinion nationale et internationale. Tu tora solidarité la ni an ye ni affaire in daminɛ fo a laban. Et surtout plainte yɛrɛ donna minnu yɛrɛ sababu la n'o ye magistrat fila ye Kasoge n t'ale dɔn kosɛbɛ parce que n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye mais surtout Jara depuis n y'a wele n ko an kɔrɔkɛ convoquera a ko certainement a b'a kalama mais a ye min fɔ n ye ça m'a fait pleurer et puis a ye engagement min ta n ye a y'a bɔ a sira fɛ peut-être n'an donna sujet kɔnɔ on aura l'occasion vraiment d'en parler c'est ce qui est le plus important dans cette histoire parce que caman tun bɛ fɛti la ko transition bɛ ban ka an to wo lase yen dɔw tun y'u ka moriw wele ka foli k'u ye ko baara ɲɛna bon komi dɔ bɛ du dɔn dɔ bɛ duda du dɔn alhamdulillah kalo kelen kɔfɛ
an bɛ kɛnɛ kɔnɔ tuguni wa ni ala sɔnna ma fa donnen don dɔw la mais foyi ma daminɛ fɔlɔ inchallah. Merci beaucoup. Yani n ka b'o la j'avais réservé ça ni Ɲang Clara. Ça c'est mes avocats. Maître Kassim Tapo, Maître Ben Mahata Touré. Depuis m'interpellera 5e fait, Nignou Flaoulé, à sous jusqu'à 3h du matin, Bata Maître Ben Mahata est resté au commissariat. Nere de laban ye pression ka kango tida. Ani Tapo. Tapo c'est mon père. Maître Bachos Ben a boranga souci sans folie là. Mais Touré, c'est plus qu'un avocat, c'est un frère. C'est un frère. Ou folie à Tseka Fo. Tout à fait. Ka Tapo faux, ka Touré faux. Yalkoué. Haramade Marabanu. Tapo était à Dakar. Il est rentré à Benin billet. Aïmounke Amekla Kadouakono. D'accord. Et le même Tapo Niala Sonama Arabanata. Laïdou Toumanche Kanakuma. Élection quand organe unique de gestion parce que c'est ni créé à présent follow kera aledi. Aledi oui. Donc ni kuwe expérience ni kosobe abe utula. Tout à fait. Nyani na fait akana. Bon na kem mineli. Mbole depuis kunu. Moi mon père nga rendez-vous bene. Ako fisson te se ka baye boulot. Nyala sonama mercredi nata spécial débat. Est-ce que l'organe unique de gestion be se ka keka beni 9 mois et wa élection be jeya chokodi ani maître Tapo bena kumaka. D'accord. Donc mouye syndicat ou totaï am klaka do kono. D'accord. Merci. La radio émergence aussi est synchronisée. Ah, ok. d'accord. Bichou Nata a dans des Facebook radio. Ça marche. Ali Hakita le otage la chute. D'accord, d'accord. Merci beaucoup. Yanga instant premier. D'accord, merci beaucoup. Comme il y a comme évoqué précédemment, 5 thèmes de Bambolobi. Thème follow obe poli comme il a folie nous qu'on a la beda donala oye et ika dossier ni les deux syndicats magistrat ou syndicat où tu es plainte déposé pour outrage à magistrat Ani menace. ani menacé. Donc dossier qu'on y a dans le 5e na faut qu'à tasser MCA là moye à film suit à travers tout ce que nous avons eu à faire en bouranye mi ke kenema. Et puis après, on y a une action qui est en train ni à foragner qu'à faut qu'il y ait dossier ko gelea. Parce qu'il y a un avocat ou il y a un conseiller, nous quoi un blairo mais un cas blai. Mais malheureusement ce soir, doucou bla la hakligne, ba bla ou minen kono. Donc à kera sababu kodo kera que nous avons regretté après, à quand réparer tout comme na anyo sera anyo ta à travers le conseil de nos avocats. Donc concrètement bien est-ce que au fin de cadam ne donc à bima. Qu'est-ce que vous-même vous retenez et qu'est-ce que vous en tirez comme enseignement? Merci beaucoup. Ni Kiribe Sena a konoko nyefoli dagalente. Tout à fait. Abe mun kunkan abani munche anuka surna dombao ushimanga kudado a konoko la katabonae. Ah d'accord. Comme liberté provisoire do. Jugement blalémé le 4 août là. D'accord. En tête de fond kono. Tout à fait. Mais il n'y a pas de à Djaranye. Le fait qu'il y ait communicatif procureur, ni 5e arrondissement commissaire, comme il y a un sous, quand il y a fait délicat, à Kola. Ni serebe communicatif procureur là, ani tapola, neredo. À 19h30, on allait nous faire saut, ou yembonya, quand faut. La convocation irana a vu au courant de la fait. Koni mogobe mouna ka mouwele aucun problème où y a droit à respecter. Antagara 5e arrondissement et le commissaire ayant Bognafana jusqu'à 3h du matin. Il faut 2h. Il met Souguri Mindo Amaso à Kabongaso à Bora à Refurumuso Barakanadien. Yafam. Mais ce 5e nambe yananga se ansera ni maître Touré Wole. Ah, on convoquera 5e nambe kata. On va se rendre tapo Wole avec communication. Clara Dron tapo y rappelé. Ah, on tu y Wole.
Nye convocation sera amekata 5e na. Ako me maître Touré wole tout de suite. Angonye Touré sera. Ako bo je te reviens dans 15 minutes ou 10 minutes tout au plus. Effectivement 10 minutes tapo clara kan wole. Ako ni procureur kumana sisan ako no foité ou qu'il a medron nous clara ou qui blako d'ailleurs ni clara à n'importe quelle heure il vient sur son tenda. C'est 30-40 minutes après, Maître Touré est arrivé. Touré n'en a sur 45 minutes en sigilé me borola. Ni j'en ai fait un policier. A donna avec téléphone na. Donc avec a faute tapoé non mangambrete nerenga mobile John nan sena. Ango munebe akono ko mo be dala. Ambola le commissaire est rentré, le commissaire Diallo, c'est un bon ami, un bon copain. Et ngo Diallo ngo mangande be dala wa ako awo ngo me ni mangambe munaimo fonye anga bongata kmufe. Akono rasba c'est bon à calmera. Commissaire B, ntiri donné. Ntiri re. Depuis en 2012, allez de tu es chef VP premier là. Ah, d'accord. L'actuel gouverneur Moumbe Koulikoro Bakou, où tu es commissaire adjoint. Tombouctou. Et Tombouctou, je veux dire. Mountoum aéroport là, où tu es commissaire. Au Kofe Mountara et 600, n'a tu m'es jamais si là, où tu es nana au place là. Yafam. A Congo alikada en flatchema. Nta fait manganga ke mu mese ka kololo sima. Surtout que n'intan tabouloé. A non c'est bon, on a géré. Donc c'est pas l'image du CDR. C'est vrai que hal nabe famu mamnu ye kalonaninke ou kanumbaga tout koro a blaradoro niso dia ko fait 3 semaines après ka klaka replonger haramadé comme ça. Raison tena. Oui, kalonani ne ke utonyonedo. Mblara ou niso dia ambe kube alu mafa o savoureli la comme minera tuguni. Du coup haramade mbete. Le procureur ale fonaka baraye ka basigi de sabati sigidala. Il est le gardien de l'ordre public. Et ça c'est le CDR, la défense de la République. On fera demande les meetings autorisation madame antake. Tout à fait. Parce que Nuki Bake au koro ibe saria soso ibe jamana défier. Nuki Bake au koro ibe na jamana marabago blo ka boka tonyo la se mogoma. Ka do bali ka tuka sirakan, ka do balu ka hake exercer au TCDR. 2016 Bekerati. On a été interdit meeting na fambe. Jamais on a défié l'autorité. Faut qu'on a plan B là en bas que sokono. Sokono oui. En contake. Il veut saria de bonya. Saria est onde, saria te mogore da onde do. Ya fam. Donc kafoko on me mun fo ko mogo ko ke, on reka klaka ko so bagaye. O kunta on imagine. Ngamu ni tusu bara made mesro ala andati. Ngamu nga geleka gri qui restera qui a erreur dans des mogo baye. Le grand homme est celui qui sait reconnaître ses erreurs. C'est cela. Nyemunke manganka ke anafa fule munye abato yake munu na ulure bardon qui est mugoye mami a klenendo flana mugo munu dalemila ulubaroko ja a sirami irana o de kan sira flana mai Thomas Sankara o de fo domino bena amine aka mugo ko kaka marfata blaise kama ko no kunu anya fo mugoye ko baraka te tien ka baraka la maintenant y tien ka baraka blaka marfa ka baraka tabi que c'est une génération bekedi. Et c'était normal qu'à Sekingana. Autoro munke, oye folo kadon, on est citoyen, on est saria minta, a wajol me on kan reka bonya. Na so sora kanga buli mo folom kan we onyi. On me e procureur min fana sara, e be bara mina ka on na kana, na on rekero bara tien bagay ebolo, no tiena ebolo John ya tien. Le chèque du procureur à rétablir l'ordre, à préserver l'ordre, est le chèque de la population, qui est le premier à contribuer pour la sécurisation. Ni bay clé, procureur Kabara Bedoya. Oyodi. Donc, kata munke, ouye kata ceder ka fin de ke. Note abi comme il veut ceder ka imagine de tien. Tout à fait. Ye sananinge ka bara minke tse kono tien clé.
o maa bɛɛ fana tɛ se ka sɔn i kɔfɛ ka segin kɔfɛ. Tout à fait. Donc là, c'était clair. Et quand j'ai vu, on m'a rapporté avec Nyang, je dis que ça, c'est le Mali qu'on veut. Procureur mata foka togo e Touré. Amata foka jamu betan. Amata foka betan. Abe joro mina eni neka joro de do. On de basara. Abe bara mina on de o bara dama. O bara keko nyuma o juru be alela. O bara keko nyuma koloshili fana juru be on na. Na on kero bara ere keko nyuma geleya kiseke braye. Jigi yebeke jona. Alors le citoyen, c'est ça. Comme le dit un président américain, Yanika Djamona Yiningaye Munkiye Yiningaye Munke Folo. Pour être fondé comme autorité critiquée, il faudrait que toi-même tu sois dans le respect dans la loi. C'est ça le CDR. Et c'est ça la fierté. Donc, Minali Minkera, Angwante doit fondre. Provisoire, liberté provisoire. Tout à fait. Kunumbarla. Sam ni Silima ou représentant Flau. Ou Beko ou Nyete Kola Komimbato ou Bu Kanga Ninga Laini Tchenoe Kakenemalaso. Ils avaient la liberté de dire non. Et nous, opposés, on me sait qu'appel drone de Kekata sans fait. Mais la détention demeure. Mais galère. Yafam. Oyrola, Kassam fo ola. Mami ni hake mimbabulu. No hake la wolali seka galala sima. Ayo hake toy. Ka dobo galala. Ibo wole nyumondon kai. Hali mwoyi ka fenchouin. Abinika. Ngani minoro bila wati minana e jidima. O foli juru fona bila. Ala koko hali kafri hake babulo. Ça c'est le grand homme. Yafam. Il comme moun de tirer comme enseignement. Nyang mena et moufo jaraka. Comme arrête d'amagarala. Ameklaka sama. Moi ça m'a touché aujourd'hui. Mais enseignement me tiré. Quand mine katako outrage. A wolola muna ala koko da nafa ba kono. Mami ni ma se ka ko nafa mai. Ire nyinga no soro ya haramaden parce que haramaden ni baga me bo nyokona hakli de la. Nya fo dossier folo la. Chaque épreuve regorge de potentialités, de richesses. Et le grand homme est celui qui cherche ka nafama labo ou le ki ka to dimin kono en esprit de vengeance au thème ko bay. Fembi il a avancé ou muna nafa. Nafa John de Boran in dossier là. An nafa yera onkan. An nafa yera magistrat were kan. An nafa yera fana jamana denw kan. An nafa ye mun ye? An nafa fɔlɔ kɛra mun ye? Magistrat yɛrɛ ma fɔlɔ. O ye k'u yɛrɛ ɲininka ko est-ce que outrage faamuyalen don? O y'a t'u bɔra ka conférence kɛ. Tout à fait. A conférence kelen ka conférence retour ye. Ka outrage expliquer quelque part ça traduit que est-ce qu'a faamuyalen bɛ ka ɲɛ? Est-ce que n'a tout faamuyalen bɛ ka ɲɛ tun bɛ se nin bɛɛ la wa? Donc olu yɛrɛ ka enseignement fɔlɔ min y'o ye o ye k'o yɔrɔ tirer. Oh, anw yɛrɛ citoyen fana ta ye mun ye? Diɲɛ ko o ko ni yɛlɛma bɛ kɛ mɔgɔ fila de bɛ yɛlɛma kɛ dugu kɔnɔ. Dɔnnibaga ani marabaga. Toutes les réformes ont été conduites dans toutes les nations et dans toutes les histoires par les chercheurs et les dirigeants. Les intellectuels et les dirigeants à l'arrière côté. Dɔnnibagaw ni marabagaw mana ɲa yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen nka ni dɔnnibagaw ni marabagaw tiɲɛna foyi tɛ yɛlɛma. Et pour que dɔnnibaga ani marabaga k'u ɲɛsin ko dɔ ma f'u ka ko in ye k'a nafa ka bon maa caman ma. Lorsqu'ils voient ou lorsqu'ils estiment l'intérêt d'un dossier ou d'une situation aussi importante pour la majeure partie de la société, alors chercheurs vont intéresser à la ka fɛrɛ ɲini fɛrɛ min bɛ se k'o hɛrɛ lakana ka dɔ fara kan. Marabagaw b'u janto k'o fɛrɛ lakana k'o marali la tile walasa jamanadenw kana dɛsɛ a ma hɛrɛ la. N'u y'a ye ko bɛ dugu kɔnɔ ko min tegalen ɲɛfɛ a bɛ se ka wolo bɔnɛ la maa caman kan dɔnnibagaw bɛ miiri k'a lajɛ ko in a fiɲɛ bɛ mun de la mun de bɛ se ka kɛ ka kunbɛn walasa ka mɔgɔw kisi a tɔɲɔ ma et marabagaw fana b'o kɛ
toutes les réformes portent sur des sujets soit qui représentent un intérêt majeur ou une menace grave. Intérêt be dugu la tanye, menace be dugu la kisi, et dugu la tunu. Oh, ne minale, nye kushi nani ou kumana. Les chercheurs ont parlé. Docteur Fomba, qui est universitaire, ayaka plimta kakuma outragika. Les avocats, doublés d'hommes politiques, maître Karamogo, au funaka plimta kakuma. Kuma nyana ama nyao, ou dadwala. Les dirigeants qui sont les hommes politiques, Amadou Koitao, ou Lukmanaka, les chefs de partis politiques. Douta ou Tarabonyo Kumana Dokmana. Les leaders religieux, ou Dokmanaka. Les autorités coutumières, ou Lukmanaka. Yacoub Doukouré, Chouala Bayaya. Donc, Nia Ladje, Mali Kouchi Tchamankmana. Quelque part, ça veut dire que la question de la justice, Akaboumro Kelema, Dine Kolonkete, Chia Kelenkote, Koulou Kelenkote, ça touche tout le monde. Et Allah que domino be kumala kitaka bora do. C'est un sujet majeur qui interpelle. Adnafa flana emunye. Ambe wati jona san yelkwe. Jamana binendo. Akanga yelema. Tout le monde parle de réformes. Concrètement, ni ki be justice tabi. Yelema be ke wati Saria fe be jiju bolo, jiju tatade. Jamana kono, fanga ba saba mimbe, jiju ka fanga kulu, et gouvernement ka fanga kulu, ani député ka saria fanga kulu, jiju te sariata. Saria fe be jiju bolo, hake fe ba bolo, jiju yere ta da erema. Jomba di, président, ani député ou, les ordonnances et les lois. Ni berebe jiju bolo, ni bere ka farin berebe mulo tere, jombe bere di. Oh, ni on ye fenye kiri kono. Misalila maître konare ko, moisra kemo keme bi kono tombe sam an silimala. Oh, ni ikuibe kiri sisan, ki bina moisra ukan, o kiri tadi joma ulu doma. Or fendo be saria kono, afura kuni mafla be nyona, kiri tigela nani kelenga surun kata sefo décret saba nanina, alere kan ka fo président kayne sembonina, ni tigini ne. Balmaya Banche, Sinjia Banche, ainsi de suite. Walman n'a pas sorti Banche. Allez, quand qui est récusé, n'a le massé, deux émissaires à faux tribunal présent. Ni juge mi fla, ay ni mboa la kanaka ni mmenyona naka sur nyona walman na be barala. L'action de récusation. Le juge même doit s'auto-récuser. N'a le maquet, l'autre partie peut demander à ce qu'elle soit récusée. Oh, ala kan kisi, ni kiritarabo, ko 99% des magistrats récusera. Dieu me jugement que. Entre autres. Oh, mais c'est vrai que c'est quoi l'élément? John ne va l'élément député. Oh, il y a le quoi et flebi, ne flebi, nyang flé. Amena l'élection, n'amena John t'a présenté. Tout à fait. Amena John t'a député. Oh, ni mourati de là, ni mogobe président na, a mogobe la 600, candidat mogobe anadi. Oh, il se que faut nauyenta, mounebe au boulot, ce n'est qu'on a la kayelema ke. Mounebe au boulot. Lakana konna la ka yelema ke mun de b'aw bolo kiri tabolo la ka yelema ke anw mirina ye nin ye ni gɛlɛya bɛ an kan fɛɛrɛ jɔn bɛ aw bolo aw mun jɔn bɛ yen c'est le moment pour les électeurs de faire porter leur aspiration par les candidats n'anw ye ta k'i kɛ député est-ce que n'i taara i bɛ nin sariya kɛ wa donc o avantage dɔ ye donc c'est le moment pour les citoyens de réfléchir à toutes les réformes possibles dans tous les domaines et de le faire porter. Donc, en gros, ou avantage mimbe, maïstra ou manumbe, flana et mounier, n'y kita tafo, et fin d'okera que je salue beaucoup. Arc-en-ciel journal Mimbora, le 14 juin tenendo. Nyang, a journal ko, le niet de la population au syndicat de la justice, à Kita. A quoi malgré la médiation des personnes de bonne volonté des autorités administratives, Magnon, ani jamana lasigi bolo munun be o ɲɛmɔgɔw olu ka ŋaniyaɲumanya fɛn fɛn tana ka ɲɛsin ka se ka bɛnɲɔgɔnya ni basigi nati kitakaw ni jugew cɛ et les explications juridiques présentées par le président du tribunal sur l'affaire ani kita yɛrɛ tribunal président
ko min kɛra a ye ɲɛfɔli min di sariya hukumu kɔnɔna la o bɛɛ kɔfɛ la population en première ligne le chef de Tunkara n'abdique point kitakaw an'u ka dugutigiw tunkarakaw ka ɲɛmɔgɔw u ko hali bi ko bɛɛ la u ye laɲini min kɛ ni ko ye ko procureur ka bɔ yen k'u tɛ bɔ a kan dans la même veine de la médiation hali bi basigi ni bɛn o ɲinini kɔnɔna la une délégation des deux syndicats de la magistrature le SAM et le SILIMA SAM ni SILIMA wulila a séjourné dans la capitale de l'Arachide. La délégation a présenté ses condoléances aux parents de la victime et rencontré les autorités coutumières. Nonobstant cette démarche du SAM et du SILIMA, la population est restée campée sur le départ de substitut Aïdara. SAM et SILIMA wulila kata kita. Kata doit donke bambarato abangebarawi. Ka kila ka la nyamgo nyini unuka siki ka kuma. O kuma kan be kofe o be kama jamana don ko kitakaw ko halibi. U ka layini muye ko substitut Aïdara ka boy ku te bo oka. Devant l'intransigeance de Kitois, Kitakauka au Kumakan Koutebou Kumakanka Fakaboy, une autre délégation, en l'occurrence celle de l'inspection de la justice. Justice reste service qu'on a inspection Mimbe. Ou l'ou Funaye Mogo Blakatra, Kuma Kitakau fait, au Bela Kitakau Koko Aïe. Donc, Koko a Rasbachi Minera Ko Outraji, Kitakau Bora, plainti donna Rasbachi Kama. Même mon père l'a dit. Vous savez que do kitaka kama muna umado mais j'ai dit oui mais la démarche du SAM on n'a pas qu'à boni plaintier kitabe kama tout à fait 90-91 Moussa Bina on meta kitao kita munga avec kalo woro wolo labo police te fama te kita imagine kita sans tribunal et qui mérite dugu dodron ko sariya la kana bagate sariya tike bagate ou t'es junglé nous me c'est mon aïbake bon est-ce que ni sam ko bi kube plainti do kita beka ma munu fait bora ya ko be wolo muna avec faut on y ko une loi fut-elle juste si son application est de provoquer le trouble à l'ordre le bon juge s'abstient de l'appliquer ni do minali ngalonga kado kasolo obna ni basigi obala do basigi kana ni do blali kenema ngalonga obna ni basigi obato kenema basigi kana parce que la finalité de la loi c'est le maintien de l'ordre public. Et la médiation fait partie des missions aussi des gardiens de la loi. Tout à fait. Samni silima ka wuli kata kita ka deli. Ode nafa ka boka wolo tribunal ka to kita nous ka foku be plainte do kita be kama. Et qui miri ni population ko kute ibtika dugu be do kasola. Oni tribunal te kita dun. Yalkwe John me John Kiri nyang kita. Ni jujite John me John Kiri. O te sebe muyewa. O sebe John ye dombe. Sebe biati esini. Se dobe e doteni. Na fulo ber dokun to funga ber dola. Yelko ibetami. C'est compte tenu de l'importance de la présence de la justice et du minimum de règles. Parce que le droit, comme on le dit, c'est l'ensemble des règles qui régissent la vie des hommes en société, en harmonie dans la société. Donc moi, au de kama mon kelen flenie, samni silima ye médiation minke kata deli minke kita. Nous tungu ba ke ko de antuma fo umu ukabara don. Ukana salaya. Utara kita ka umason dusu be alibi. En fo be kita mbawbe. Inspection mo tara umason en fo be mbawbe. Nere ba nyini nyang fe nyang fona ka farawuka. Délégation wuli, nyanga wuli. Ane yalkwe toutes les bonnes volontés qu'a fait Sam Silimaka pour aller plaider afin que justice katoe. Kita kono ba justice made. Ou ko Haidara. Ko Jondo abseka nyina bo chokodi parce qu'une ville comme Kita izune be kenyaba kono. Joko Jongo kelebe kenyaba. Kita ka suru la Guinée c'est une zone de trafic. Drogu beddo, sécurité beddo, marfa beddo. Sanu bororbe. Jonya ko kelebe. Ni justice te Kita kono. Qui peut constituer un lit de rébellion. Et c'est à combien de kilomètres de Bamako? Tout à fait. Voici pourquoi c'est clair. Et c'est dans la même veine, et lorsque question m'y est posée en coup, de fond, c'est quand on m'a dit que est-ce qu'il va de quelqu'un qui a faux, ko aita juge jara muso nyini ka don, ka den nyini ka don, ku ka du nyini ka don. Qu'est-ce qui va roko ayaka dembaya jatikewa a ngomodo
sécurité d'état mɔgɔw ko ne ma an b'i den yɔrɔ dɔn a ma ne ja tigɛ ne b'a dɔn mun bɛ kɔfɛ nka ne ko Yalikoyi ma a ye Yalikoyi muso ɲini k'a dɔn Yalikoyi bɛ se ka miiri i b'a sɔrɔ a bɛna taa fɛn de di muso ma ou bien a ko k'a ɲini dɔrɔn de a banna a ye karisa muso ɲini k'a dɔn a y'aw kɔlɔsi hali n'a ma digi cɛ la muso yɛrɛ ja bɛ se ka tigɛ u kɔrɔsibɔti i bɛ cogo min mɔgɔw b'i kɔ hali ni e yɛrɛ a tɛ ŋaniya kɔnɔ i kanubaga dɔ bɛ se ten ka taa bi dɔ kan par passion je dis bamananw bɛ fu fɔ n ye mun f'i ye n ma fɔ ni ŋaniya ye nka n'a y'i tɔɔrɔ yafa ma an ye jɔnw minnu ko k'a bɛ fu u nana k'u bɛ ka jalaki bi k'u bɛ wele ko jɔn ni plateau kan yan kita kɔnɔ ani minnu k'u ye hɔrɔn ye ni plateau kelen kan yan minnu k'u ye hɔrɔn ye u ko anw furadama ma miiri ko aw y'an ka jɔn ye an bɛ sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ te min ɲɔgɔn fɛ an bɛ si ɲɔgɔn fɛ nka komi an b'a fɔ dɔrɔn jɔn an b'a fɔ ten n ko n'i y'o fɔ o tɛ kojugu ye e bolo i tɛ k'a kɛ jɔn ye i ka bon n'a ye nka n'i y'a fɔ jɔn n'a b'ale tɔɔrɔ a fana ma nkalon tigɛ dɛ dɔ tɛmɛtɔ i b'a fɔ ma ko jo a t'a tɔɔrɔ e bolo a parlen don a b'a fɔ i kana n wele ko jo bilen kumakan bɛ bɔ ne de da a bɛ mun kɛ la je dis ni ko kɛra a bɛ ne ni jara cɛ a tɛ n'a muso cɛ a muso ma fɛn kɛ n'a den ma fɛn kɛ na j'ai pas le droit de les infliger ça n ŋaniya tun t'o ye nka n'o wulil'u la c'est pas le cas et c'est pourquoi aujourd'hui quand Nyang m'a dit que Jara veut me parler mais mun ye n faga Nyang ye téléphone passé ma a ko Jara b'a fɛ ka kuma i fɛ n ko problème t'a la n ko alors yɔrɔ min na ko kɔrɔ Yalikoyi c'est ce qui m'a tué n ko dɔgɔ n ko n ka vesti ka na dɛ a ko kɔrɔ pointure ci ma n ko n bɛ fɛn fɛn a ko kɔrɔ a banna o y'o niveau ye dossier fond ani ko wɛrɛ o tɛ kelen o anw minɛra ka 4 mois kɛ an ma jɛ n'a sariya ye Jara y'anw poursuivi Kasongo y'anw poursuivi an minɛra 4 mois kaso la ka bila fɛn kan a jugement a sariya ma bato on a le droit de critiquer une décision de justice mais n tɛ don fɛn kɔnɔna la mais ni a sera hakɛ dɔ la o hakɛ n'o présentera le grand homme est ça c'est comme don min na an y'a dɔn don min n ko n ye CDR mɔgɔw bila fili la n k'a ye yafa n ma Diko ye n gosi hakili kan n y'aw bila fili la n ko Musa Ba ma yafa n ma tun t'a dɔn Mamadou Tieni Konate je connais pas moi c'est un acte de grandeur chez moi ni magistrat min ko kumakan y'a to i ye n dɔgɔya ani n ye mun kɛ o ma ɲɛ o tɛ kelen i ye mun kɛ a ma bɛn sariya ma bato o ye ne ka hakɛ ye n'i ko n y'i dɔgɔya i ye baara kɛ a ma ɲɛ ani i dɔgɔyara i man kan ka dɔgɔya bɛɛ ni bonya ka kan ni k'i dɔgɔyara ne b'a fɔ i bɛ yafa n ma n ka ladamu tɛ dɔgɔyama ye moi je le dis et c'est en fierté que je le dis mais ni y'a dɔn m'i dɔgɔya Yalikoyi i bɛ n faga n t'a f'i ye cɛ si tɛ n t'a fɔ cɛ si ye sous la pression ou rien mais c'est une question de principe et d'éducation parce que i t'a fɛ mun ka k'i la kana kɛ dɔ in na i t'a fɛ mun ka k'i la kana kɛ dɔ in na savoir reconnaître ces erreurs là où tu as commis des erreurs et reconnaître que tiɲɛ b'i bolo yɔrɔ min là où tu as fait dɔ in fana a ye fili kɛ yɔrɔ min a ka jɛn n'a ye k'a y'a kɛ jamana bɛ taa ten de jamana bɛ taa ten de je dis Jara ko oui oui muso ye ne buramuso ye n'a ja tigɛra ne man kan k'o kɛ a fa y'a ka yafa ni fa siranna i fa ye ne fa ye a ka yafa n m'a dabɔ mɔgɔ ka taa s'i fa ma ni ko kɛra a bɛ e de ni ne cɛ e de ni ne bɛ ɲɔgɔn gosi sariya papier kan i muso ma fɛn kɛ n na i den ma fɛn kɛ n na tes enfants n'ont pas à payer les prix de ça moyen wɛrɛ bɛ yen n'o t'o ye o ni minɛra ka taa datugu état fɛ ka ko k'i la hali chauffeur fɛn i bɛ état attaquer ni gagnera état bɛ se ka retourner contre l'argent qui a fait les choses. Tout à fait. Il dit c'est ça le truc. Donc c'est pourquoi on a eu l'idée
avec mes avocats, mon père Kassim Tapo, Assira Mako, c'est pas l'avocat qui te parle, c'est ton père qui te parle. On a parlé. Donc Nyang, à ce niveau, et avec le procureur Touré, qu'on a parlé, indépendamment de ça, Baneni Mini Touré va quelle est la vie. Il y a maintenant ni Sojarado. Baneni quelle est depuis 2014. Absolument. Nyang. Rapperou. Mon père était ministre de la Justice. Il était Google, il va rasbattre contre les injures. Il y a une conférence de presse qui est Carrefour là. Quand l'étri ministre de la Justice, quand Daniel Tessougema à l'époque, chargé attaché chef de mission et chef de cabinet de Nana Berté. Dîner au conseil, Amipi, Kachi Bema Bekana. Et avant ça, avec mon frère, mon tonton, mon grand frère Toumani Diabaté, Ani Iba et Sidiki, en Sigiran Kumana ou Kwasu. Avec les Talbi, tout le monde. On ne nim ce qu'il a yelenga, on ne ninkele milabi. Mugo repen no fait, ou men ninke kata Francis Kula Sigi, on ne ni aya dabla, nota laba dono ite Sigi malla. Mais il ne veut pas là, faut que Dieu me chiffie ce qu'on a bo kenama qui la blamoye. Quand procureur interpellé à Wati, quand ministère de la sécurité de la jeunesse est interpellé parce que conseiller ou que stade de kono, ça doit aller détail. Quand corps pénal kalan. Quand ministre de la culture est interpellé parce que par de la culture aller détail, conseiller Beke. Quand procureur est interpellé Daniel Tessoké à l'époque, le procureur Koujo Orola, banani meke Facebook kan, banani meke dongli kono, aucun procureur n'engage de poursuite. Aucun ministère de tutelle ne ferme ces lieux de spectacle. À Baninina, Globemi, Daniel Miyasuki à Wati, ma procureur Chie Mouyake. Et quand j'ai entendu qu'un procureur a Willan et Ninkama, j'ai dit, mais on me sait toujours dit Kafo, on ne peut être que. Tout à fait. Pas qu'avec Ake, Dola Otiki Komanine, parce qu'avec Ake, Katiki Reglan, Kajamana Glan, Kajamana Basiki. Il veut pas de notre fin qu'il avait, mais dans 10 ans, il sera titoué. Ça rien qu'au Rekabwala. Il va que Dola dé avec mon âge, il faut s'en mourir, s'en pisse, ça va n'aille faire sur Namata serait là-bas, serait idéna. Là, c'est cela. Et donc, on n'est qu'un dossier fanglin. Mais tout procureur qui fait ça, comme on l'a dit, on a Kassongé de mes pas là, quand j'ai jamais vu Kassongé de mes yeux. Quand il est procureur, dans l'affaire de Mustapha, clairement, on a dit qu'à Essaria la bateau. Et Mustapha, c'est mon grand frère. Mustapha Farabana. Aïe, qui a folé qu'à don et Munga Mabeka, ou là, il ce tribunal là. Farabana Mustapha. Arrête de tara ere. Aka Kalandon t'a tega ma kata procureur bara. Koko Mingera Nere do Nana. Mustapha. On a dit que le procureur n'a tout marqué à ma Djoro là. Quand il procureur à l'époque, je crois qu'elle est de Banjougou. Elle est de commune 5. Pas parce que Eka Mouya ke Kakero là, ça rien bêti. Yalkoui, c'est cela. Et hier, Kabokma la Kadi Nyangma, Amekla fait blale Yoromi, avec Sal et Konare, l'autre là, Sam, le représentant de Sam. On a salué. Faut y tenter Balmayako. Comme je l'ai dit ici, Haramadeni Barakero Teklo, Moure fait un mélange. Et quand je suis venu à la prison, avocat n'a fait que le procureur souhaite s'entretenir avec moi, Yaningata So. Mais il y a le intérêt à Tsega la Kali. Mais fin de fournier, on me connaît une réforme depuis 2018. À quoi? Parce qu'il y a 2 semaines, à Tarabo Kasoboma Kono, Kata Ladje, communicatif Mougomunumbe, Katou Ladje, Katou Fou, Anouka Kuma. Ne wulila de 13h. Ou comme il n'a pas communicatif programme moi je dormais. Cabinet FNFB, Naka Mugobe, à Taraladje, il y avait 300 prévenus, communicateurs là. Mais lui, à ka pratique kono, kalo saba, dans les procureurs yoro, kaso bon FNFB, abeta yala kata ladje, fin, dans les kam, ale Mugobe, ale ka tribunal yoro kono, abtou beladje, oube kaso kono, oube kake chokodi. Kasobe kuto juguyawa wala ublara kumina uya famwa ubeka yelemawa s'enquérir de l'évolution de leur état psychologique et psychique.
A ko kalo kolo ka substitut beta malere beta une fois par trimestre et c'est ce que le code demande. Code de procédure pour demander. Et ne ka mo klemie ka ke ala ka adawros ma be tien sobi. C'était mon tonton là, mon père. Nya do mfa no fe mfa trike mfa. Koité qui était en commune 1 là. Koita Kélé, chaque 3 mois, tu me conférences de presse que commune 1 an. Aïe plainte yake min, aïe poursuite yake min ke, aïe mandat yake min décerné, aïe joli de blas, aïe joli perdu, aïe joli ke. Il faisait chaque trimestre l'état d'évolution. Et c'est sur la base de ça que l'inspection judiciaire évalue les magistrats. Et contrôle le respect des droits des parties. Depuis gardez-vous qu'on a. Qu'un procureur me dit, n'y en est pratiqué, à cause de qu'on a là, Américains allaient repérer. Le procureur la commune 4. Le fait qu'à chaque 3 mois, Kasobo ngono kata mugo ladje. Mugo tere, Kasobo kono mugo de afone na. Ako procureur bora, ni Beckman na, tara 3e na, 4e na, tara 5e na, aïe de premier là. Aka mugo jombe anoube bo anoube puma. Yel kouy me anye 4 mois folom ki, moi je n'ai vu aucun procureur descendre kata. Dobe daine. Mais n'enquête là, j'ai trouvé que le procureur aussi de la commune 2 est la seule commune où en réalité où ils sont où t'es comme mais où t'es mogo bla kosobe. Mais commune d'obe où mogo be 1 an procureur retard du coup abe. Je fou be klaka ngali ke ay dossier chamanga do nga mogo julibe. Mais imagine ni procureur bebeta ika mogo ladje. Il t'a sur do banalendo et tout kalama ki tu ka bureau kono. Avait demandé mise en liberté ke ita foyer. O tiki be fatute ki tata nyona be se ka keti. Mais ni retara kaye. Mo blakun te kasola ki dimi wala ma blakun ye komi na ka reka do kaye ninke amai ni tara ina kuma na ya famu ka foko no ya famu avec un élément donc il va la bo jona de ka to encourager pour ka évoluer au siraka mais natura konna la laba metike saria la fa be son kolonta kaso kono. Tu vois les avantages. Code de procédure ben de demander et le procureur général chaque 6 mois l'obligation à 4 tribunal fin febe kaso febe ka ressortir kono katrai. C'est ce qu'on demande. Absolument. Voilà en gros ce que enseignement mininya retiré. Et pour le SAM, en effet, nyang voici n'y en effet noé. Journal Mimbora Francis. Et yalkwe. Le Monde. À Bora Drokun Temele. À journal kono qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Les états généraux de la justice. Mbabedima. En France. A convoquera par Macron avec septembre natal le 5 juin passé de Macron a convoqué les états généraux de la justice. Akono ayko rakodi ako ne mumenake ako monsieur Dikwa Moretti ministre de la justice. Ako les états généraux de la justice se dérouleront sur plusieurs semaines à partir de la rentrée de septembre. Organisés en différents lieux du territoire. Ko sigibe na ke ka miri sariya be chogodi Francis kono septembre nata ka be ke yoro chamana alamede ils mobiliseront l'ensemble des acteurs de la maison de la justice mama be barake justice kono o kulu fa be barake justice kono o kulu club bena notamment les magistrats critiquelaw greffiers protection judiciaire de la jeunesse administration pénitentiaire mais également avocats be ka keneka notaires be ke les citoyens ani jamana dew. Les élus seront associés. Koubena forum ba de ke dukuba be kono. Magistrats, avocats, notaires, greffiers, maires, jamanadon, beki sigi ka yoro la, kiribe ka tike chukomi, kiribe chukodi awbolo. À la Méréniang Mekla, l'objectif serait de mettre tout le monde d'accord sur un même constat avant la fin de l'automne. À la yini, magistrats, critiquelao, jamanadon, beka beka ni fienbe magistrats ko justice kono, beka be fienga. Et afin de remettre à plat un modèle à bout de souffle et de questionner la place du juge dans la société. Ça, c'est en septembre en France. Et les 2 syndicats en France, ils ont tous approuvé. Et syndicat Badomimbe, au club, le syndicat, une position qui se partage par Béatrice Burger, la présidente de FO Unité Magistrat, qui demande depuis 3 ans l'organisation de cela. Francis syndicat de Bekanine depuis 3 ans. Ko jamana ka fereke fere mi wuni jamana dom se ka siga kuma kirika ya famu ako cela
c'est celui d'abroger le travail en silo de tous les acteurs de la chaîne pénale, de doter la justice d'une véritable politique de ressources humaines et de réévaluer les moyens, mais aussi de repenser le logiciel de l'exécution des peines et son efficacité. Ko ka lajɛ sariya min b'an bolo bi n'a bɛ maaw ɲangati k'u bila kaso la o sariya bi a nafa bɛ di est-ce que nafa b'a la wa nafa t'a la moi c'est ce que je demande anw ye citoyen ye an bɛna députéw ta an b'a f'u ye cogo di an bɛ réforme min kɔ n'i taara i bɛ mun de appliquer an bɛna président ta mais n'i sigi k'i b'i jɔ k'i b'a kuma to ni président taara i tɛ Mali président ye ni député taara mandat 5 i t'a ye c'est le moment de faire porter les grandes réformes l'avantage de ce dossier a ye chercheurs da don a la a ye autorité coutumière da don a la même les magistrats ont pris conscience qu'il y a un déficit de communication d'explication a nafa o ye ko ko la nafa b'a kɔnɔ et ne bɛ mun demander que même magistrats kan'u sigi bilen ko ni dɔ minɛra o kɛra sababu ye ka mɔgɔw labɔ kɛnɛma walima ka sɛbɛnnikɛlaw labɔ u ka sɔrɔ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli bɛ kɛ ka kɔn de walasa ka ninnu ka bali bon ni nin forum sugu kɛra a bɛ ɲa anw bɛna candidat min ta anw b'a fɔ candidat n'i taara il faut des assises de la justice au Mali k'a kɛ cercle bɛɛ kɔnɔ magistrats cercle kɔnɔ depuis notaire dugukolo ko les commissaires la police la gendarmerie unité d'enquête ani jamanadenw yɛrɛ k'u sigi k'a lajɛ kiri bɛ cogo di aw bara depuis sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ fo ka taa se kiri ma ani jaabi kaso kɔnɔna et les administrations pénitentiaires bɛɛ da ka don a la parce que mun bɛ yen magistrat t'a dɔn ale bolo a bɛ ka sariya appliquer a bɛ maa min bila kaso la o ba tɛ sunɔgɔ o fa tɛ sunɔgɔ o ba bɛ taa bɔ a ye don o don kaso la u bɛ tobili kɛ don o don ka taa o don o don tatɔ u bɛ pase bɔ don o don a tatɔ a bɛ tɔɲɔ su mana ko den t'a fa ye su mana ko ba t'a den ye su mana ko muso t'a cɛ ye su mana ko cɛ t'a muso ye kalo 3 kalo 6 san 1 san 2 dugu kelen bɛ tɔɲɔ ten a b'u kɔnɔ magistrat dɔ k'a fatura commune 3 la u y'a fɔ n ye kasoboma kɔnɔ il paraît k'a taɲana don min na ko dɔnba de kɛra su cabinet dɔ la kasoboma la ye ko karisa fatura tiɲɛ don nkalon don parce que kasoladen fana 100 tɛ tiɲɛ yɛrɛ f'i ye n'i ye 100 ɲininka 90 a bɛɛ bɛ nkalon tigɛ u t'a bɛɛ f'i ye mais maintenant a kɛra kɛ sababu ye ka don magistrat yɛrɛ b'a dɔn anw bɛ cogo di jamanadenw kunkolo kɔnɔ dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ nka mun b'a kɔnɔ i t'a dɔn Sierra Leone rébellion min kɛra yen avec les Fodé Sanko don min na rébellion éclatera u y'u ɲɛsin du fɔlɔ minnu ma magistrats la moitié des magistrats ont fui à Conakry ne fa ye magistrat ye ne kɔrɔw ye magistrats ye ne musow ye magistrats ye ne baw ye magistrats ye a bɛ an bɛɛ dɔ ka du kɔnɔ directement ou indirectement ani dɔw ye école kɛ mais qui aimerait attendre que u y'i kɔrɔkɛ kɛ tan u y'a kɛ tan Personne. Vraiment. donc olu bolo u bɛ ka sariya de labato sariya bɛ ka faamu cogo di jamanadenw fɛ parfois olu yɛrɛ tɛ jamana de bɛ sariya ta ni mun ye nin kɛ i bɛ nin ɲangati hakɛ k'a la est-ce que ɲangati bɛ ka compter wa Français u bɛ k'o question de poser bi ko maaw bɛ ka bila nka o bɛɛ la maaw bɛ ka justice dɔgɔya ko le laxisme de la justice la corruption de la justice mɔgɔw taar'u plaigner o de la et Macron dit que si on ne le fait pas il faut le faire pour éviter que la justice ne se bunkarise ko n'u ma nin kɛ k'a laban a bɛ kɛ juge kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ ka olu de bɛ ka kɛ bolokɔni kelen ye a laban ils vont développer le réflexe ka fara ɲɔgɔn kan et contre tout le monde ka société ko bɛɛ b'u contre la et donc hali ni magara kelen na hali ni nkalon b'u bolo bɛɛ bɛ fara o kan Macron le dit bien clairement a ko n'a ma kɛ ten on aura des problèmes un jour ɲanka et c'est ce qu'il faut craindre ici a lamɛn dɛ a ko la décision de convoquer ces états généraux prise à chaud par M. Macron devrait permettre, espère son entourage, de parler de la justice sans rester piégé par la litanie des faits divers, tandis que ne rien faire risque d'amener une magistrature se sentant bouc émissaire et se bunkariser dans un contexte où les relations entre les syndicats des magistrats et les ministres restent empreintes de défiance.
ni jamanadenw ma lasigi ka magistrat ka baara ɲɛf'u ye ka sariya ɲɛfɔ u ye ni magistrat fana ma lasigi k'a f'u ye aw ka baara bɛ ka faamu cogo min aw ka baara bɛ ka wolo tɔɲɔ sugu min na ou bien nafa sugu min na n'o ma ɲɛfɔ jamanadenw ye u ka sigi ka kuma mun de bɛ yen aw m'a ta aw bolo ni mun taara kaso la o magistrat de don mais u t'a dɔn ko sariya taara député fɛ dɛ député dɔw yɛrɛ bɛ taa o magistrat u ka mɔgɔ ye kaso la ka taa f'u ye ko Mali juge bɛ tiɲɛ mais i b'a sɔrɔ sariya min magistrat bolo o député de y'a voté assemblée la mais mun bɛ kaso kɔnɔ o t'a dɔn ko député kɛ de don. I y'a faamu mais ne tiɲɛ kɛra don min na u b'a f'i ye ko ye magistrat bɛɛ zo a bɛɛ bɛ tan u y'an don kaso la mais i b'a sɔrɔ sariya min b'a bolo mun yɛrɛ bɛ yen o fa ye député o de y'a ta a voté a wagati aw yɛrɛ bɛ taa bɔ a den ye Mali tiɲɛna magistrat bɛ taa f'u yɛrɛ bɛ tila ka se mais a t'a fɔ ko ne de ye sariya in d'a ma jamanadenw t'o dɔn mais sans ces assises là la population continuera à penser que chaque fois k'u bɛ taa kaso la ko c'est le magistrat. Là il y a des réformes. Et Mahatma Gandhi a réformé sur Tandi. Martin Luther King a réformé sur Tandi en s'attaquant au dossier de Rosa Parks. Donc c'est pourquoi moi je termine. Pour moi, autant magistrat aurait befna te ake comme avec chuga mina o kololo ka bo mauka autant jamana aurait fona chamante ata voilà. Donc akanga keti. Même il loi mi nabeka et réseaux sociaux ni font comme ça. Ne a mec kanto pari à dos. Cybercriminalité Salif, ministre Salif, avec un nyefo Kassim ga plateau kan. Ya fam. Abmbora indoro kana après Dakar nyen opéré nana doro M5 nana coronavirus. Je m'étais fait le devoir d'expliquer cette loi là. Nye ame ado me pari me Salif Kassim namena ka Salif lame avec un loi expliqué. Kassim ga débat là. Le lendemain même, j'ai demandé la loi avec quelqu'un qui était dans son cabinet. Oui, loi Chima. Je suis arrivé une semaine après, et le 15 février, paf, élection législative, après coronavirus, ensuite après coup d'État M5. Donc je n'ai pas eu le temps d'expliquer. Cette loi doit être expliquée. Tout à fait. Moi, je suis député de Nyang. Parce que le projet de loi de l'Assemblée la follow. Abedi député Bema, ou bien ça restitution de Douma. Aïtaka Mou la Sigi. Gouvernement fait gagner Sariata. Koni ni fo ni nyangata be kila ni ni ke ibe ni soro au kodi kitakao kaikao segukao gaokao sénégalais mais député chita ta OK donc nous les moufo là on l'homme maintenant adopté au debena maintenant dira magistrat mafana au te seka saria yelema au tata amanye fo kanye mais juge yaniki ka kan folo au ya nyefo les syndicats devraient expliquer parce que député mu joroke maintenant tiena be John de boulot abe au de teka ko c'est ça, Nyang. Kitaka Oulila, Chita Bida. Il y a beaucoup de réformes. Nitra Kasobon Konopi. Mais tu te poses la question, ça va pas. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Nyang, sur le même sujet, effectivement. Batch a donné beaucoup de. Il paraît que Okanga a fait atelier Badoke, syndicat. Sur la loi sur la cybercriminalité, du 21 au 26 juin, et gouvernorat Kono, a uniquement pour les magistrats. Donc nous le faisons à Famou, et après ça doit. Et moi je crois que chaque procureur Bekang a contacté Tani, association Mika commune Kono. Tous les leaders là-bas, que la loi est expliquée, ni médias ni féminaux. Parce que les procureurs c'est politique. Mais Clévier, procureur fait. Ali Touré Flénier, ni Mouroma Touré de mes baneninkela. Élection c'est au flé. Aga baneninkela romne jamaboko. Ou bien nama nimboya banga électeur belata. Tout à fait, c'est vrai. Parce que s'il y a conflit entre l'intérêt politique et l'intérêt de la loi, les politiciens, son choix est vite fait. Absolument. C'est pourquoi aux États-Unis, le procureur est élu par élection par les populations. États-Unis, élection, procureur est à élection de là pour un mandat. Ah oui. Fagali Beketa, Chouani Beke. C'est en fonction de ton bilan de poursuite que tu peux être réélu aux États-Unis. Ah oui. Donc tous les procureurs même doivent. Parce que le procureur du gouvernement Marakono naturel. Gouvernement a été kasoro jamana dun tate. Américain ont donc afo ko jamana nyamoko te procureur siki États-Unis. Jamana dun ore de bi siki. Parce que ni zoé choni nga kololo be jonka. C'est les citoyens. Ils sont les premières victimes de la violation des lois. Donc ils doivent être les premiers à choisir la personne qui est en charge de leur sécurité, de leurs biens.
Notre politicien boulot, lui parfois son intérêt va à l'encontre de l'intérêt de la majorité et il risque de faire pression sur le procureur à quand Jamana Donto Tonyo Kono Kale Take. Il va sur le Jamana Zomba de quartier Kono. Ni procureur au miné. Vous savez, il faut qu'on touille. Mais il va sur le Wari Mission, Wari Karaka Toyo, le match de Dougou Yerakono. Dougou de Jamambi. Donc voici pourquoi la politique, tout procureur doit travailler avec la population afin de mieux se faire comprendre. La population est là pour te soutenir. Absolument. En gros, c'est un peu ça. Et voilà. D'accord. Merci beaucoup pour ces éclaircissements. Nyang, par rapport au premier thème, je pense qu'il y a une démarche Chamankala. Nous avons fait par moment des démarches ensemble. Donc, Nibise qui donne aucun détail d'au non, je crois que voilà. Koro et développement c'est largement suffisant par rapport au dossier. Mais il y aura ni au Mafa kakanga précision d'Odi Moroma parce que au Mali, ni kokera spéculation ni polémique fou be créer quoi. Tout à fait. Parce que mec Ahmedo Redako Razbach a été libéré grâce à Assimi Goïta. Merci Assimi, merci Issa Kaoundji. Comment vous ferez? Il y a donc il y a tout ça. Mois d'avril là, non. Bon, faudrait Mali Kabako Douye quoi. En Morobe Assimika Faraboni Dinanguru de libéré bi. Katemen Dinga quoi. Mais de toute façon, Issa Kaoundji Mafo. C'est un frère. Divergence nata ben un frère d'eau. Effectivement. Quand il y a fanani sincérité mbala amba fola. Mais ça quand dit mtunta don hali ko audiencier mardi. Parce qu'il y a un baraki a donné des cassera fait. Parce qu'il y a comment vraiment mba fait kata un frère la Jaras Bach. Ah go vraiment go ekibara nyima ko non ko vraiment ko do ina kama nyon fam ko mais zen vraiment mba fait mi kata boy. Tout à fait. En gros, ça c'est très important. Quoi foyer, mais je sais que